Radio Sababu Kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 tana gosira anw fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la ko ɲɔni yera an fɛ yan Zegwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o siratigɛ la kɛnɛyaso ɲɛmaaw ye lajɛrɛ kɛ kunu olu dugutigilakaw muso ɲɛmaaw walasa wulikajɔ bɛ se ka bila sen kan cogo min na ka ɲɔni a kɛlɛ an ka sigida la walasa a bɛ se ka ban cogo min na Mali kibaruyaw la an bɛ dɔ Jani Simiga OMVS ɲɛmaaba bandaw y'a bisimila kunungo ka sanga OMVS kɛlen bɛ ka baara minnu boloda an fɛ yan Mali la an bɛ dɔ Jani Simiga a y'i da se kumabaw ma kunu comité d'orientation stratégique o ye jɛkulu ye minnu sigilen bɛ référendum Mali yɛrɛ sariya gafeba yɛlɛma minnu kan ka don a la fo ka taa se kalafili ma k'u kɔlɔsi walasa a kana kɛ tiɲɛlifɛn ye Arash Bash ale n'a nɔngamaw u bilara kunungo Cour suprême fɛ ka bɔ kaso la ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye dɔnkibaru min ni Karim Sebe na ala se aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye ɲɔni n'o ye bana ye n'a bɛ denmisɛnninw u minɛ ka jugu olu ma kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ a ka jugu mɔgɔkɔrɔba ma nka denmisɛnnin bana o de don siratigɛ la o bana min n'a yera an fɛ yan Zegwa a tɛ yɔrɔ wɛrɛ si a bɛ Zegwa yan bi tan o siratigɛ la kunu fɛn min n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu ye lajɛli kɛ kunu ka dugutigilakaw wele ka muso ɲɛmaaw wele ka arajoso maaw wele ka diinɛ ɲɛmaaw wele walasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka nin bana kofɔlen in k'a kɛlɛ o siratigɛ la fɛn min n'o y'an ka docteur ba ye Abdulaye Sanogo ale sɛbɛkɔrɔ kumana kunungo kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ale ye min lase kunu o y'a ye k'a fɔ fɛn min ni o ye nin bana kofɔlen a yera Zegwa de n'a dun yera Zegwa a ka ɲi ka kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma walasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na Zegwakaw ka wuli ka nin bana kofɔlen kunbɛn o siratigɛ la Elhaji Ibrahim Sanogo ale tun bɛ nin kɛnɛ ka kunu a y'a fɛla fɔ an k'o lamɛn. Ayiwa Imam mun b'e bolo ka fara nin kan? Alhamdulillah n bɛ jama fo mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a y'a fɔ cogo min bɛ n bolo ka fara ɲɛmɔgɔw ka kuma in kan o de ye bɛɛ ka i janto bana in n'a fɔra ka taa denmisɛnninw boloci mɔgɔw ka denw labɔ ka taa bolocili kɛ bana o bana n'a bɛ yɛlɛma o tuma a bɛ farati kɔnɔ ni e ye ban k'a fɔ i den bolo tɛ ci ale dun bɛ kalan na walima n'a denmisɛnninw bɛ tulon ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ y'a sa mɔgɔw ma tanga ka bɔ bana in na bɛɛ ka bɔ ka taa denmisɛnninw bolo ka ci ka d'a kan diɲɛ fɛn n'i y'a sɔrɔ n'i ma kɛnɛya sɔrɔ tɔba de b'a di an bɛ min ɲini jama fɛ bɛɛ k'a faamuya mɔgɔkɔrɔba n'i banana i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la ka t'i furakɛ o cogo kelen na e man kan ka ban k'a fɔ i den tɛ furakɛ ni den y'o faamuya a bɛ mɔgɔ fɔlɔ min bila a juguya minɛn kɔnɔ o ye e de e min ye masa ye an man kan ka to o ka anw sɔrɔ n bɛ min fɔ jama ye an ka denmisɛnninw labɔ ka taa bolociw kɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ye yɔrɔ minnu fɔ ka se ka taa ni denw ye ka boloci n bɛ se k'o de fara ɲɛmɔgɔw ka kuma kan Ala ka faamuya d'an ma Ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma. Ne kun ye Elhaji Ibrahim Sanogo ye kunu ale ye kuma bila Pasteur Sanogo ale fana ye kuma ta kunu k'a fɛla fɔ nin ko kan ka lamɛn. An tɛna segin kumaw kan bilen an ka foli bɛ bɛɛ kelen kelen ye ni an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ kunkɔrɔtalen de don ka sababu kɛ dugu hamina ko o kan ka kɛ dugu mɔgɔ bɛɛ kelen kelen ka fɛn bonta ye dɔgɔtɔrɔlakaw y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko ɲɔni bɛ an ka sigida la kɔlɔsili de nana n'a ye donc o b'a fɛ boloci ka daminɛ min ye tarata ye wala an bɛ welewelekan lase bɛɛ kelen kelen ma bɛɛ ka nin k'a kunkanko ye
bɛɛ ka jija i n'a fɔ aliman bɔra k'a fɔ cogo min na sisan bisigi ni an k'o bɔ yen tiɲɛ don bɔlɔlɔsira sanfɛ fɛn caman fɔla ko caman kɛla an ye ja caman ye boloci ta fan fɛ ka lagosiliw kɛ an kana o bisigiyaw ta ka ni vaccin minɛ n'o ye an bɛ welewelekan min d'a ma an k'a to denmisɛnninw ka vacciné o ka fisa anw ma o ka fisa denmisɛnninw o de tun ye ne ka farankan ye ka fara tɔw ta kan ala k'an dɛmɛ. ale tilalen kɔfɛ musow ka ɲɛma tun b'a kɛnɛ kan madame Sanogo Ami Sibi Sanogo y'a jira cogo min na ni bolociko kuma fɔra bi maaw hakili bɛ jigin coronavirus la o y'a sɔrɔ bana furaji min nana ka na coronavirus kama o yɛrɛ belema babɔgɔkaw bɔ fɔlɔ ko kana se an ma yan kelew tɛ bana min yera an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zegwa o kunbɛn furaji de bɛ ka kɛ tile 2 in na madame Sanogo Ami Sibi ale ye hakilinan de nin ko kan a ye min fɔ kunu an k'o lamɛn. Mun b'i bolo k'a fɔ ka sanga ni message ninnu ye? Ayiwa n bɛ foli da jama bɛɛ ye aw bɛ salamu alaikum an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la an bɛ sigi min na bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye balalen don ko balalen de fana bɛ mɔgɔw lawudi ɲɔni an bɛɛ bɛ ɲɔni in dɔn a bɛ min kɛ mɔgɔw la an bɛɛ b'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ boloci de bɛna bolo da i n'a fɔ dɔkitɛri ye a fɔ ye cogo min na tarata don boloci bɛ daminɛ ka ta den kalo 6 ka taa san 14 olu de bɛ sɔrɔ kolo in na tɔw b'a la dɛ mɔgɔkɔrɔba tɔw b'a la dɛ mais ko n'a cogoya parce que a cunna cogo min na labɛnw ma sabati furako la o bɛ kan ka sɔrɔ ne bɛ kuma yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye musow ye musolakaw parce que du problème bana na fɛn fɛn musow de ta don ne b'a ɲini musow fɛ u ka sabali tile dama in kɔnɔ u ka na ni denmisɛnninw ye yɔrɔ min fɔr'u ye min ka surun min na ladala bolociw bɛ kɛ yɔrɔ min na o de fɔra bɛɛ ye bɛɛ ka taga yɔrɔ kɔrɔ la aw kana to kɔ aw ka nin kɛ ka bɔ ye. madame Sanogo Ami Sibi ale tilalen kɔfɛ Zegwa commune maire ka dangan sabanan Solojan Watara ale tun bɛ ka mairie jɔyɔrɔ fa a ye a diya k'a fɔ kɛnɛya ko ye mairie haminankoba ye a ye min fɔ kunun an k'o lamɛn. Vraiment n bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma bana min ko fɔra nin an bɛɛ kungo de don et surtout an mairilakaw vraiment la santé nous provient an ta de ye kɛnɛya ye ni kɛnɛya kɛla an ka sigida la an bɛɛ le lafiya a bɛ ɲini denba masaw bɛɛ fɛ u ka jija ka bɔ denw ye u ka denw bolo ci ni denw bolo ci la lafiya bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen fɛ parce que ni regroupement bɛ kɛra ekɔlisow ni madarasasow ni fɛngɛ ninnu la ni boloci ma kɛ bon san ɲɔgɔn boloci n'a ma kɛ bon a bɛ gɛlɛya lase an ka sigida ma donc mais Zegwa du kɔnɔ dɔrɔn de don pour le moment donc commune tɛ c'est la ville de Zegwa du kɔnɔ dɔrɔn de don n'o fɔ dɔw ye salamu. nanzaraw bɛ a fɔ cogo min na ko urgence a ko kalama an kɔ bi o siratigɛ la an b'an sinsin nin ko ye ka kunnafoni kunda walasa Zegwakaw bɛ se k'a faamu cogo min na fɛn min ni Asako ɲɛma Lasana Kone ale y'a fɛla fɔ an k'o lamɛn. Lasana Kone e ye Asako ɲɛma ye bana min bɛ an fɛ yan tile 2 in na 7 sɔngɔ dɛ. N bɛ foli di an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an bɛ waati min kɔnɔna na nin ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw arajo so mɔgɔw ma bana min ko fɔla nin ye n'a a bɛ fɔ min ma ko ɲɔni n'a fɔra ayiwa a bɛ bɛɛ ja tigɛ bawo ɲɔni ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ fɔlɔ yan mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yan min b'o kalama donc an ka welekan tɛ dɔ wɛrɛ ye docteur bɔra ka kunnafoni caman di ɲɔni kan an tɛna segin o kan nka an bɛ sinsin yɔrɔ min kan o ye ayiwa a baara bolodala cogo min na ka taa ayiwa tarata la fo ka taa bila jumadon baara min bɛna kɛ o furancɛ kɔnɔna na ayiwa baara min bɛna kɛ ni mɔgɔ minnu ye n'olu ye ka taa den kalo 6 ka taa se san 14 an b'a ɲini ayiwa Zegwakaw fɛ parce que a fɔra ko ayiwa
banabaatɔ 7 de yera an fɛ yan Zegwa dugu kɔnɔna na n'o dun kɛra ayiwa o kama an ni ayiwa dɔgɔtɔrɔw wulila ka wulikajɔ kɛ ka se ayiwa an ka ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛfɔli kɛ o ye ayiwa yamaruya d'an ma komi bana yera Zegwa dugu kɔnɔna na ayiwa an ka jija an yɛna boloci kɛ donc n'o boloci de bɛna kɛ ni Zegwa dugu kɔnɔna ye bon fo k'a fɔ k'a perepere latigɛ bana yera Zegwa dugu kɔnɔ boloci fana bɛna kɛ Zegwa dugu kɔnɔ walasa bana in an ka se ka tanga ka bɔ a ma donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ ka ayiwa baara in kɛ i ka baara kɛta ye ni Asako ɲɛmaa de mankan ye Lasinɛ Kone nin bɛɛ la dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaba Ablaye Sanogo ale y'a jira k'a fɔ bana in yera maa 7 la kelen tanyana kaban n'a dun b'o cogo la ko a ko ka kalan o ye urgence de ye bi Zegwakaw fɛ yan baara bɛɛ lajɛlen kan ka bila bi Zegwakaw kan ka ni bana in kɛ haminankoba ye bi ka wuli ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka denw bolo ci maa min n'o bɛ ɲɔni dɔn i man ka sigi tugun an ka Sanogo lamɛn. Bien Zegwa n'a lamini an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn. Ɲɛmaa ye yani n ka babu daminɛ n bɛ foli lase kɛnɛ in jama bɛɛ lajɛlen ma ka se an ka dugutigi la ka se an ka président Asako an ka alimami an ka muso tɔn ɲɛmaaw an ka service de développement social ka taa se an ka pasteur ma ka taa se aw radio mɔgɔw yɛrɛ ma ka taa se an ka commune yɛrɛ sigida maire ma ani an ka kɛnɛya ɲɛmaabaw min ye Kadolo district ye n bɛ foli lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani Zegwaka bɛɛ lajɛlen ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n'u bɛɛ lajɛlen fo ni an ye a y'aw wele sɔgɔmada in na juguman tɛ sabula n'i ko ko dɔgɔtɔrɔ i ko ko furakɛli n'i ko ko furakɛli fana i ko ko kunbɛli an yɛrɛ b'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔkan na bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ bon an tora an ka furakɛ joona yanni ka kɛ an bɛ sigida ɲɛmɔgɔw wele ani ka radio mɔgɔw wele ka na kunnafoni di walasa an ka boloci dɔ sigi sen kan walasa ka se ka bana in kunbɛn o de kɛra o weleli kun ye sɔgɔmada in na d'accord o ɲininkali diyara n ye an ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye boloci fɛɛrɛ de donc ka se ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen boloci surtout denmisɛnnin minnu b'a daminɛ u kalo 6 ka taa se san 14 ma olu den ninnu ka se k'olu bɛɛ lajɛlen boloci ɲɔni ma minnu minɛ fɔlɔ sabula ɲɔni ye minnu minɛ olu bolo tɛ se ka ci tuguni olu bɛ na dɔgɔtɔrɔso la de u ka ɲɔni ka furakɛ nka a ma den minnu sɔrɔ fɔlɔ olu de kan ka na joona joona an ka na u bolo ci walasa k'u tanga ka bɔ ɲɔni ma donc o boloci in bolodalen bɛ cogoya jumɛn na n'i ye an ka sigida ta comme bana in yera Zegwa dugu kɔnɔna de la donc boloci in fana an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛna dan Zegwa dugu kɔnɔna na fɔlɔ o Zegwa dugu kɔnɔna in n'i ye an ka sigidaw ta an ye sigida tilayɔrɔba 3 in na donc bolocikɛla dɔw bɛ kɛ Medine ni o ye Salimu ka yɔrɔ ye dɔw bɛ kɛ Sɛnɛfɔso la u bɛ kɛ Salave la donc Lafiyabugukaw an b'a ɲini olu fɛ u ka na kɛnɛyasoba la donc équipe kelen kɔni bɛ kɛ yen u bɛna don ekɔlisow la ka to ka ekɔlidenw boloci sabula k'a daminɛ den kalo 6 ka taa se fɔ san 14 ma an bɛ waati min ko sisan tilankɛ bɛɛ bɛ ekɔli la donc an ye a kuma laban di kotigi ma n'o ye dugutigilakaw ye Yakuba Nangun Watara tun bɛ nin kɛnɛ ka kunu walasa ka a ko bɛɛ lajɛlen kunci an k'ale lamɛn. Se ka fɔ ba sɔgɔma sami dun min bɛɛ la tile ɲɔ ban welekan wɛrɛ tɛ yen Karimu awa cɛsiri de bɛ yen n'a fɔra bana in yera yan a tɛ dugu wɛrɛ ko je wa k'a bɛɛ ka sigi a sigira cɛsiri de bɛ yen cɛsiri mun ye o kana baladenw na o ye cɛsiri ye mais caman fɔra dɔw bɛ na min ko coronavirus ta ka suma ni bɛɛ fɔlɔ ye mɔgɔ b'a dɔn i tɛ tulon k'a la a bɛ denw ban ala k'an kisi a bɛ denw ban dugu kɔnɔ yɛrɛ o kɛra ɲɛna mais
ala ye masa ye ala nana sa masa ye vaccin nana sɔrɔ mais a nana ye o bana yɛrɛ a yeni yewa yɛrɛ ala bɛ se ka ko n'o tɛ a ma diya an ye an sago an kɔni san tɔw ta kɛra a bɛ fɔ k'a yɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ a yɔrɔ ka jan yan nɔ mais a yɛrɛ dugu kɔnɔ a yɛrɛ mun na a bɛ taa mɔgɔ wolonwula dɔw yɛrɛ dan yɛrɛ la n'ale ye tarata don di mi wele kan bɛ n fɛ dugumɔgɔw ka bɔ n denw ye u ka baara bɛ bila ka taa denw vaccination olu ka fisa an bɛɛ ma. dɔgɔtɔrɔlakaw u kɛrɛfɛ baarakɛlaba tun bɛ a kɛnɛ kan kunun n'o bɛ tali kɛ service social o ka ciladen na isa kone tun bɛ nin kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ kunun n'an bɛna tila ka sigi ko in bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan n'a y'a sɔrɔ ko kalaman bɛ bi Zeguwa Zeguwakaw kan hami min na bi o ye nin banako in ye an ka isa lamɛn. a bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la n'i y'o ɲininkali kɛ n ye o diyara n ye kosɛbɛ yanni n ka ɲininkali jaabi n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen di fɔlɔ lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka foli kɛ an ka sigida ɲɛmaaw ye ka foli fana lase an ka komite yɛrɛ ma n ka foli belebele dɔ bɛ arajo so baarakɛlaw yɛrɛ an minnu bɛna an ka kan ta k'u lase o foli tɛmɛnen kɔfɛ n ka foli belebele dɔ bɛ kɛnɛya baarakɛla minnu sera ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko bana jugu min bɛ ka dankari kan na n'u ka kɔlɔsili n'u ka jateminɛ tɛ k'a 7 min yira fo ka taa se a ye dɔ yɛrɛ faga u ka kɔlɔsili n'u ka jateminɛw de y'o ye o kama an b'o foli belebele d'u ma ɲɛmɔgɔ minnu fana sɔnna ka se an ka commune vacciner joona an ka dugu vacciner joona n'o ye Zeguwa ye commune bɛɛ ma taa Zeguwa dugu kɔnɔna comme cas bɛ yan de fɔlɔ ka se ka vaccin bila kɛnɛya mɔgɔw ka disposition na u ka se ka olu bɛɛ vacciner an ka foli belebele b'u ye donc i ye message kolo gɛlɛn min fɔ nin ko in na diɲɛ baara o baara adamaden bɛɛ ka faamuya tɛ kelen faamuya dɔw ka faamuya ka teli dɔw tɛ kɔn ka fɛn faamuya o hukumu kɔnɔna na hali ka don du kɔnɔ dɔw bɛ muruti fura la ka sanga ni vaccin ye diyagoya tɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ diyagoya mais fɛn fɛn bɛ ɲɔni ko kalama depuis ni galegale la an denmisɛnninnakaw an bɛ kulonkɛ la dɔɔni mais maakɔrɔ minnu b'an sen na ɲɔni ye baara minnu kɛ an ka sigidaw la ka tɛmɛ an ka yɔrɔw la ka tɛmɛ a ye dugu dɔw denmisɛnnin ko tanya pepu mɔgɔkɔrɔw yɛrɛ y'a baro kɛ olu ni denmisɛnnin u ka génération na denmisɛnnin misalila denmisɛnnin 100 mana sɔrɔ dugu kɔnɔ min tun bɛ se ka balo ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye ala ni ɲɔni sababu la min tun bɛ se ka balo ka kɛ mɔgɔkɔrɔba a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 kan ɲɔni tun bɛ se ka na ka denmisɛnnin. o la Zeguwa ni an bɛ ko kalaman fɔ nanzaraw bɛ min sɛbɛn u ka télévision sanfɛ o urgence ye o b'an fɛ yan bi n'o bɛ tali kɛ ɲɔni a bana la o la i bɛ fɛn fɛn na sɔgɔmada in na n'a y'a sɔrɔ i ta kalama min b'a kalama ni o bɛ i kɛrɛfɛ an b'a ladɔn k'a fɔ ka kunnafoni di bɛɛ ma ko ɲɔni a yera Zeguwa wa fura si t'a la bi boloci kɔ o boloci u bɛ o daminɛ sɔgɔmada in na an bɛ tila ka wuli ka a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ welewele min dara n'a mɛnna walima n'a ma mɛn walasa an kana se k'o kunnafoni di an ka kunnafoni di sow la an bɛ dɔ Jane Semiga jamana ɲɛmaa bandaw a y'a bisimila kunun an bɛ Jane Semiga OMS baba min tɛmɛnen filɛ n'a bɔlen bɛ Senegal Laginɛ kana don an fɛ yan Mali la o kunkanko kibaruyaw o de tun bɛ yen bi-bi in na a ɲɛmaaya kalifalen bɛ maa min na o ye an bɛ dɔ Jane Semiga ye a nana kunun kana kunnaya bɔ bandaw ye o kunnaya bɛ tali kɛ fɛn min na an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ n'a a jirala k'a fɔ baba in ni makoɲɛfɛnba don kuranko la sɛnɛko la lafiya yɛrɛ la ka da k'a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenya kɔni lafiya caman se jamana kɔnɔdenw ma wala o kɛlen bɛ ka Mali suganti u bɛna barajiba dɔw jɔ minnu baara daminɛna kaban wala o bɛna kuran hakɛ min d'a ma kilowati 140 bɔɲɔgɔnko ko o baaraw daminɛna bandaw dun a ye an bɛ Jane Semiga Sabakɔrɔ fo k'a ka maliden ɲumanya la a n'a ka jamana kɔnɔ den ɲumanya la a ye a jira k'a fɔ a nana ka na baara minnu kolomokali kɛ an fɛ yan maliden bɛɛ lajɛlen b'a kalama OMVS jɔyɔrɔ min b'a la bi an ka ɲɛnamaya yɛrɛ fɛrɛw la. Comité d'orientation stratégique CNT sigilen kɔfɛ kalafili waati dilen kɔfɛ a bɛ wajibiya bi ka jɛkulu dɔ sigi sen kan min bɛ kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ ka tila ka hakilinaw di fana komi n'o o dafalen tɛ dialogue national inclusive o ye min fɔ
ni bɔ kɛra kɔnɔna na walima n'o o min tola kɛrɛfɛ ani ni fɛn yera nin furancɛ fanga tɔ in ko la min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ko ɲɛ o comité d'orientation stratégique o de sigilen bɛ o kama kunungo Muktar Wan a ye nin baara ninnu ma kofɔlen jɛkulu in sigi aw ka hakilina d'u ma o welela ko min kama o y'a ye k'a fɔ kana Mali ko kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn na bi o y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jalasigiba min kɛra dialogue national inclusive ani jamana yɛrɛ gafeba yɛlɛma min kan ka don a la kalafili min bɛ nala a kan ka basigi cogo min na a kana kɛ gasi ye an bɛ ala dɔnna k'a fɔ ko fɛɛrɛ o tigɛlen bɛ nin jɛkulu kofɔlen de kosɔn o de la kunu Muktar Wan a ye sira d'u ma k'u k'u jija u ka baaraw la o taara min kama u ka sabali u kana na Mali jigi waro tuguni a bɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko bɔ a tun jira la k'a fɔ Rasbach ale n'a a nɔkama 5 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tun bɛ kaso la ko tun bɛ fɛ ka coup d'état o kɛ o coup d'état ko kuma min fɔra ni o tun bɛ kaso la o kosɔn an bɛ ala dɔnna k'a fɔ Cour suprême ale kɔni y'a kiiri tigɛ kunu kiiri wɛrɛ tɛ kiiri min kɔ o de kɛra kunungo Rasbach a n'a ka maaw ka ko la ko o bɔra kunu kaso la wa o bɔra o y'a sɔrɔ Rasbach a kanubaga minnu bɛ yen olu tun kɛlen bɛ ka jɛkuluba dɔ de sigi ka Rasbach ka bɔ don kɔnɔ n'a dun jira la k'a fɔ a kun ka ɲi ka bɔ kunungo nin jɛkulu kofɔlen taara ka t'i sigi kasobonba da la kunu Rasbach bɔlen k'a kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ tun tɛ kaso la bana t'a la a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na hali n'u y'ale minɛ ko kɔni o y'a yira k'a fɔ o t'a yira k'a fɔ o y'ale hakili minɛ ale bɛ kaso la ko nka hakili bɛ baara kɛ a ye maa damadama fɔ minnu n'olu kɛra ale minɛli sababu ye Alpha Yaya Sangare ka fara Mamadou Diko kan ani Maliki Diawo k'olu de kɛra sababu ye ka nin gɛlɛyaba in ta ka ɲɛsin a ma a ye layiru di ale bɔra kaso la a kun donna kaso la ko min kosɔn n'o kalon tigiyara o b'a a yira k'a fɔ ale ka baara bɛ daminɛ kabini a bɔra kaso la don min a ye bɛɛ deli ka kunnafoni di radio so min na o kunnafoni so kelen n'ala sɔnna ma o don min n'o dilen b'a ma n'o kan ka kɛ araba ye ko a bɛna sigi ko kura o kɛnɛ kan a Mamadou Diko ka ko tɔ ko n'a ala sɔnna min tun dogolen bɛ a ko la k'a bɛ a bɛɛ lajɛlen lase maaw ma tile 2 in na Bulikisi kɛra balawu ye tile 2 in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw Tchad taw ka fara G5 Sahel kan u ye fɛlɛ bɔ a fɛlɛ sɛbɛkɔrɔ juguyara jihadisiw ma n'a a nana ye k'a fɔ bɔyɔrɔ wɛrɛ na kɛ jihadisi ninnu na n'o tɛ fagali min bɛ ka da u kan o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta o bɛ ka caya ka na ko a kabakoya bɛ adamadenw la n'o tɛ n'a a danna minɛli ma tile 2 in na fagali min dara jihadisiw kan Bulikisi filɛ nin ye Mali Niger ani Burkina Faso dancɛ la o ye fɛlɛ bɔ nin ba kofɔlen ninnu na a ye maa caman salo caman bɔnɛna nin na n'o o kɛra kunungo Benenkaw fɛ yen ko kasoladen cayara kojugu Patrice Talon n'a ma hakili sigi a laban k'a bɛna jamana maɲumantanya ka d'a kan ni maa min yɛrɛ kɔni n'a sigara o ma dɔrɔn a b'o minɛ k'o don kaso la o de kɛra sababu ye diɲɛ sirikɛnɛ tɔ min ka baara ɲɛsin bɛ adamadenw ka kɛ kɔlɔsili ma olu kɔni ye welewele d'a ye kaban k'a ka hakili sigi n'o tɛ a laban a bɛ minɛli min na tan a laban o y'a yɛrɛ de ye Tchadkaw fɛ yen an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ FAC o rebelle jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan o don k'u bɛ fɛ ka taa tɛgɛ da Idriss Déby kan palais kɔnɔ a ma bɔ foyi fɛ kunna sini kana kunungo sɔgɔmada la n'a y'a sɔrɔ u kun dalen bɛ Tchad N'Djamena kan ko u gɛnna kunungo maa min fagara nin maa kofɔlen ninnu na k'a bɛ t'i jɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko la rebelle minnu tun y'u kun da N'Djamena kan k'u bɛ taa tɛgɛ da Idriss Déby kan ko olu ka ko kɛra nin cogo na o ye maa min minɛ k'a bɛ maa 100 ani maa 50 bɔ o b'u bolokɔrɔ nin waati in na nka min fagara rebelle ninnu na k'a bɛ t'i jɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko la rebelle ninnu fana y'a ja k'a fɔ olu ma sigi dɔ wɛrɛ la kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye k'u kun taara fɛɛrɛ min na o fɛɛrɛ tiɲɛna o bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ boloda sisan kɔni ka fɛɛrɛ wɛrɛ ta ni k'i kun sin N'Djamena kan nka k'u ye jalakili ta kosɛbɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmaa ma ka d'a kan k'olu de ye kɛlɛ tiɲɛ murutigɛlen tigilama minnu bolo minnu tun bɛ fɛ ka taa tɛgɛ da Idriss Déby kan an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma bisu in na o la aw kan bɛ bisu in na hakɛto b'a la salamu amadu fɔ aw ye fana ka fɔ